Ko jikiri, bon, ko jikiri bɛ kɛ ni Ala tɔgɔ ye cogo di? Ɲininkali tilelen ye dɛ. Duwawu bɛ, i bɛ Ala wele n'a tɔgɔ ye cogo di? I bɛ Ala wele n'a tɔgɔ ye cogo di? Ɲininkali bɛ tilennin de la, parce que Ala m'a fɔ an k'a tɔgɔ kɛ jikuru ye. A ko walillahi asmaul husna fad'uhum biha, a m'a fɔ fajkuruhum biha. Ala ko tɔgɔ ɲumanw bɛ Ala la, a ye Ala wele n'a ka tɔgɔ ɲumanw ye, mais a m'a fɔ a ye jikiru kɛ ni Ala ka tɔgɔ ɲumanw ye. Weleli de bɛ kɛ ni Ala ka tɔgɔw ye. Bon, ni weleli bɛ kɛ ni Ala ka tɔgɔw ye, dɔw y'a kɛ de sisan ko Ala ka tɔgɔw, ya wadudu, ya wadudu, ya alimu, ya alimu, ko i k'a yiridu ni siɲɛ hakɛ. Nin ye bidiya ye. Ala bɛ wele n'a ka tɔgɔw ye cogo min, ya ghafuru aghfirli, ya alim allimuni, ya rahim arhimuni. I bɛ Ala wele n'a tɔgɔw ye nin cogo de la. Ya masa min ye yafa masa ye, yafa ma. Masa min n'i bɛ nɛɛmali ka nɛɛma, masa min ni e ye dɔnnikɛbaga ye, ladɔnniya. Masa min e ye sabarikɛbaga ye, sabari kɛ ɲɛ. Ala bɛ wele n'a tɔgɔw ye nin cogo de la. Ah, bon, ko dɔ ko ko kerecɛmuso, ko ale y'o de furu. Bon, ko ɛwa kerecɛw u ye furu in siri, muso in fana ye kerecɛ de ye. Ko dɔ ko o furu siri tɛ wasa kɛ fo silamɛw ka furu siri la. Ni kerecɛ ye, muso ye kerecɛ de ye, a ka mɔgɔw, a ka diinɛ mɔgɔw de b'a ka furu siri. U ye furu siri min kɛ, o bɛ wasa kɛ. N'a y'a sɔrɔ kerecɛ muso in ye silamɛ ye dɛ, a silamɛyara de, a ka mɔgɔw tɛ se k'a ka furu siri o de la, fo silamɛw de k'a ka furu siri. Mais n'a b'a ka kafira n'a ka kerecɛya de kan, a ka mɔgɔw de b'a ka furu siri, o de y'a ka furu siri. Ah, bon, ko kafiriw ko n'u ye baara ɲuman minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ, a b'u nafa lahara wa? Waqadimuna ila ma amilu min amali fajalina haba'an mansura. Kafiri bɛ baara ɲuman, baara ɲuman kɛ, sara t'a ye lahara, fo n'a ma sa kafiriya kan de, n'a tubira de. Mais kafiriya n'a ɲɛnamaya kafira de ka sara kafira kan, a ye baara ɲuman, baara ɲuman kɛ, kalsarabi bilqiyati. Ala ko a bɛ komi n b'a fɔ cogo min bamanankan na, a bɛ komi sogo naani ji a bɛ garanga yɔrɔ la. Yɔrɔ dɔw la, Ala ko kafiru ka baara misaliya bɛ komi bugurunjɛ ni a bɛ fara nugulen kan, ni fiɲɛba nana, a b'a bɛɛ ta ka bɔ fara kan cogo min ka taa n'a bɛɛ ye. Awa, lahara kafiri ka baara b'o cogo de la. Ala ko yomalikama don, n bɛ taa kafiriw ka baaraw la, n b'a bɛ cari komi gɔngɔ. Donc sara tɛ kafiri ye lahara. Kafiri min n'a ye ɲuman min kɛ, Ala bɛ ale ka saraka ɲumanw la diɲɛ de kɔnɔ, k'a k'a a ma lafiya ye, ou bien k'a k'a ma sa ewa si ewa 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 e si jan ye, ou bien k'a k'a ma den caman wolo ye, ou bien k'a k'a ma nafolo sɔrɔ ye. Kafiri taala b'a sara la diɲɛ de, sara t'a ye lahara.